Anwar TV filɛba cɛ ni muso an b'a fɔ aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na. Mali jɛkulu min ɲɛsinen bɛ marifaw bilali ani basigili yɔrɔ kelen ani ka fara cɛden kuraw tali la ka don jamana cakɛda kɔnɔna na u ye lasigi kɛ kunun. Maa 70 ɲɔgɔn na sufiw la ka fara muso 12 ani denmisɛnnin mɔgɔ 4 ɲɔgɔn to seli yɛrɛ kɔnɔna na Pakistankaw fɛ. Ligue Europa Manchester United ale ye Saint-Etienne AS bugɔ 3-0 kunu février kalo tile 16. Mali jɛkulu min ɲɛsinen bɛ sigikafɔ ani marifaw bilali ani basigili yɔrɔ kelen ka fara cɛkuraw tali la ka don faso baradaw kɔnɔna na u ye lajɛrɛ min ni marifatigiw tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na ayiwa u ka bɛnkan u bɛnna bɛn ani keleya de kan ko jamana kɔnɔ bɛn tɛ se ka sabati fo ka a bɛ fɔ min ma ko accord de paix ni bolonɔ bilala a la Algérikaw fɛ fo ka ale sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ wele ko commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion Zahabi Ould Sidi Mohamed ani général Gabriel Pujugu ni ale fana ye commission nationale d'intégration ɲɛmaa kunungo u ye ɲɔgɔn ye belebelew kɛ ɲɔgɔn ye min a kɛnɛ kan maa mun bɛ ni olu ye bɛn sabati jamana in kɔnɔ k'u bolonɔ bila sɛbɛn na olu tun bɛ a kɛnɛ kan o kɛnɛ in kan plateforme ani CMA olu fana nana walasa k'u ka hakilinaw di walasa bɛn ani keleya bɛ sabati jamana in kɔnɔ ko o de senfɛ kunungo Mali kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa mun filɛ nin ye n'u ye ni ɲɔgɔn ye belebeleba in kɛ ko gɛlɛya caman tun bɛ an bɛ don min komi bi ko a gɛlɛya caman bɔra sɛbɛn in na a bɛ fɔ ma ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger o de senfɛ ko kuma min ɲɔgɔn ye in kɔni bɛ ban ko a bɛ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛda kan k'a fɔ bɛn ani keleya kɔni na sabati jamana in kɔnɔ i n'a fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ mɛnna ka bɛn ka a ɲini jamana in kɔnɔ. Kɛnɛyakaw ka lafasalitɔ min ni o ye u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lafasalitɔ ye u kun ye tɛgɛ kɛ a ma 7 la dɔkun daminɛ nka u bilala ayiwa u ka kiri kɔkɔrɔmadonba a ye wele lase kɛnɛya jamana ɲɛmaaw ani u ka maa mun bɛ ni olu b'u ka baarakɛlaw lafasa n'u bɛ wele ko syndicaliste fɛn min ye kɛnɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ don min komi bi u y'u bila sani u ka kiri kɔni i bɛna tigɛ maa 7 olu de tun minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen an bɛ don min komi bi u bilala wa ɲɔgɔn ye u bɛ ka kɛ olu yɛrɛ fana sen bɛ ɲɔgɔn ye ninnu na min kɔni na hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan o de senfɛ u ka maaw y'u jukɔrɔma dundun kunungo ka fɛn min ye ɲɛnajɛ bɛrɛbɛrɛ ka o kɛ ka yira k'a fɔ u n'u ka nin syndicaliste ninnu kɔni ko u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ kɛnɛya an bɛ don min komi bi hakilila jigila an bɛ don min komi bi gɛlɛyaba de bɛ u ka kɛnɛya kɔni kɔnɔna na. François Fillon an n'a sɔrɔ dasumusumunu ani jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko a ka jatedenw u ka dɔgɔn jama yɛrɛ tasiraw la nka o bɛɛ n'a ta ko a jigi dalen bɛ a dɛmɛbagaw kan u bɛ wulikajɔw caman na u ka yɛrɛ kofɔ waatiw la ani ɲɛɲinini na u bɛ se ka a kɔkɔrɔma don sira minnu kan. Maa 15 bonyango ni olu ye politique maaw ye Fransikaw fɛ jɛkulu min bɛ wele ko la droite ni ale ye politique tɔn ye républicain do Fransikaw fɛ u farala ɲɔgɔn kan ka meeting belebele ka o kɛ kunungo a kɛra min kama o tɛ dɔwɛrɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛn min ye dɛmɛ kɔni don u ka cɛbɔ yɛrɛ ye ni o ye François Fillon ye Alain Juppé, Nathalie Sisco Maurice, ka fara François Borien ninnu kelen-kelenna bɛ u kelen ka kumata u ye kumata k'a ɲɛsin Emmanuel Macron ma ni ale fana ye candidat ye u y'a yira u ka kumaw kɔnɔ n'o ye la droite mɔw k'a fɔ olu ka kuma bɛɛ bi centraliser min kan o de ye fɛn min ye u ka candidat yɛrɛ ka programme n'o ye a ka kalata n'o tɛ u tɛna kuma fɛn min ye journal min bɛ n'an k'a ma ko Canard enchaîné ye kuma mun fɔ ko u bi ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka campagne sigi sen kan min b'a to u ka cɛbɔ a na se ka faransi kalataw kɔni a na se ka sɛbɛya sɔrɔ a la. Diɲɛ jamanaba 20 minnu n'a bɛ fɔ o ma ko G20 u ye lasigi kɛ lasigi min ni
américain ka secrétaire d'état ale cɛkura ni o ye Rex Tillerson ale kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ni nin kɛra ale ka siɲɛ fɔlɔ ye a ka lajɛrɛ la diɲɛ kuru kana lajɛrɛbaw la ayiwa a ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin e ka dɔn Rusikaw ma Pakistankaw fɛ suficɛ 70 ani ka fara muso 12 ani denmisɛnnin mɔgɔ 4 olu ni bɔnɛna u ka selila misiri kɔnɔna na min sababu sɔrɔla jagoya mugu pɛrɛn ni e ka dɔn ma faalaw u donna u kan ni ka mugu pɛrɛn ni ka u bɔnɛ u ni la Pakistan jamana kɔnɔna na. Pakistankaw fɛ maa dɔ ye mugu jugu siri a yɛrɛ la a ye wulikajɔ kɛ ka se wajulu kɛnɛ yɔrɔw la ani duwawu ɲini yɔrɔw la ka sɔrɔ ka a ka mugu jugu ka a wuli a kɛra kunungo fɛn min ye u ka dugu min bɛ ne a bɛ wele ko Sahwan kilomètre 200 de don ani fɛn min ye Pakistan dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko o de senfɛ maa 70 sara wa maa sataw la musow ni denmisɛnninw olu de ka can a kɔnɔ kosɛbɛ fɛn min ye u ka gouvernement ɲɛmaa fɔlɔ n'o ye premier ministre ye n'o ye Nawaz Sharif ko a y'a yira k'a fɔ a kɔni a na wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye bamanciya wele mun kɔni bɛ kɛ ka dankari kɛ a la cogoya min wa maa mun ye nin ko in kɔni kɛ u ka se ka dɔn i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye groupe état islamique ni u bɛ wele ko Daesh olu de ka baara kelen filɛ nin ye wa k'u na wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ninnu olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min nin de ye kuma ye u ka premier ministre ye kuma min fɔ. Ile ni ale ye groupe Samsung ale ɲɛma filanan ye i k'a dɔn a fɔra k'a fɔ ko a tɛgɛ dara a kan ka sababu kɛ a na kɛ ni a bolo ɲagaminen kun don ko ɲagaminen min ni a ye kɛra sababu ye ni i k'a dɔn muso min ni ale ye muso ɲɛma ye Park Geun-hye ni ka o bali a ka koɲɛw la an ka lajɛli. Ɲɔgɔn ye do kɔfɛ ni a tɛmɛna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ John E ni ale si bɛ san 48 la ale ye marque min bɛ n'a bɛ wele ko Samsung o den ani olu yɛrɛ Samsung yɛrɛ numéro 2 diɲɛ kɔnɔ ni o ye téléphone min an bɛ don min komi bi a donnen bɛ tigɛ kɛra a la yɛrɛ k'a fɔ ko o y'a minɛ u ka yɔrɔ la a bɛ fɔ ma ko centre de détention de Suel ni o ye u ka faaba ye ko sabula yɛlɛ k'a fɔ a n'o yɛrɛ yuruguyurugu u nafolo n'o ye miliyari 30 ni o ye u yɛrɛ ka nafolo a bɛ bɛn euro miliyɔn 35 ma ni y'a ta k'a jateminɛ a bɛ bɛn miliyari 229 CFA ma ko o de senfɛ ani maa min bɛ n'o ye Choison Ilie ni ale ye fɛn min ye Corée du Sud jamana ɲɛmaa kɔrɔ o jɛɲɔgɔn ko olu ye ni yuruguyurugu in kɛ o de kama ko an bɛ don min komi bi tigɛ kɛra a la. Fɛn min ye ko nin bɛ a dankari kɛ fɛn min ye u yɛrɛ ka nafolo siraw ni a nafolo tun kan ka di entreprise dɔ ma ko a ko in kɔni kun bɛ kabini san 2015 an bɛ don min komi bi ko kɔni bɛ u ka kiiri tigɛlamaw a bɛ olu u bolo sanni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna a ka kiiri kɔni tigɛ. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ sira kan Manchester ale ye sebaya sɔrɔ Saint-Etienne kan 3-0 Fuseni Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o la. Stade d'Old Trafford la Ibrahimovic ale kɔni nana cɛlu caman sɔrɔ a dolanci kɔnɔna la i ka dɔn Ibrahimovic a ye cɛlu sira sɔrɔ kabini dolanci daminɛ ka bɛn sanga 15 ma o nana sɔrɔ ka sababu kɛ babaw dɔ de n'an ko a ma coup franc ayiwa coup franc in kɔni taara ci a ka baraji la ka détourner ka taa kɛ cɛlu ye o kɔfɛ i ka dɔn maa ninnu o ɲinana Zlatan Ibrahimovic kɔ a kelen fɛrɛlen i ka dɔn poto filanan kɛrɛfɛla la ayiwa a bɛna dolan ɲuman dɔ sɔrɔ a b'o bamayɛlɛma o kɛ cɛlu ye ka bɛn sanga 75 ma o kɔfɛ Zlatan Ibrahimovic nin belebele dolancilaba in a nana ka cɛlu sabanan sɔrɔ k'a sababu kɛ goyɛn ye a y'o goyɛn bamayɛlɛma o kɛ cɛlu ye ka bɛn sanga 88 min nana kɛ sababu ye Zlatan Ibrahimovic a k'a ka cɛlu 17nan don Saint-Etienne juguya la ayiwa dolanci in banna nin cogoya in na 3-0 ka taa Manchester United kanu na ayiwa o ka dolanci tako filanan o bolodalen do ka bɛn février kalo tile 22 ma san 2017 stade Geoffroy Guichard kɔnɔna la ayiwa Saint-Etienne fo ale ka dɔ fara ka cɛsiriw de kan ani a ka se ka sebaya sɔrɔ
match tako filanan na fo celu naani ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko yaasa an da bɛ se ka don u ka qualification kuma la. Ayiwa dolanci tɔ minnu kɛra a kɔfɛ olu filɛ nin FK Krasnodar ye sebaya sɔrɔ Fenerbahce kan 1-0, Shakhtar Donetsk ye sebaya sɔrɔ Celta kan 1-0, Kajante ale ye sebaya sɔrɔ Tottenham kan 1-0, Olympiakos ale ni Smalispor ye 2-0, Fiorentina ale ye sebaya sɔrɔ Borussia Mönchengladbach 1-0, Olympique Lyonnais ale ye sebaya sɔrɔ AZ Alkmaar kan 4-1. O bɛ naani sebaya sɔrɔ Ludogorets kan 2-1, FC Astra ale ni FC Astra ni Janke 2-2, Atletico ale sebaya sɔrɔ Apoel kan 3-2, AS Roma ale sebaya sɔrɔ Villarreal kan 4-0, Legia ni Ajax 2-2, Anderlecht sebaya sɔrɔ Zenit kan 2-0, Besiktas sebaya sɔrɔ Hapoel kan 3-1. Anwar TV filɛba cɛ ani muso an b'aw fo a ka filɛli ko ɲuman na an b'a fɔ ne de kɛra aw garijɛgɛ ye bi don kibaru kɔnɔna na an ka télé mandi sanfɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ.